Hein? Oui. Wadia. Oui. Ika check it. You are? I'm not doing. You take it. Chairman funny another. Not it. Metla up my favor. Kulukutu yɛrɛ fana ka ko dɔw faamu sa. Ne ba ni ma kuma ɲɛ tɛ se k'a bɛɛ fɔ dɛ. Hali k'i da waga dɔɔni. Oh là là, on est ko in cɛman yɔrɔ de. Sisan kɔni sigi ye bara bila. Cɛ ni muso ɲɔgɔn kan o t'a muso fila ye. N bɛ tila ka kuma fɛ an b'a ɲɛɲini wa. E yɛrɛ k'a lajɛ cogo dɔ la sa. Ne ba. E terikɛ tɛ yan. Ne terikɛ de don kɛ. N'ale ta tɛ se k'a ɲɛnabɔ e k'a lajɛ cogo dɔ la. Ne ba. Ne ni yo bɛ a bɛ san 10 bɔ. Nin ko ma tɛmɛ ne ni yo cɛ ne nana o fɛn a cɛ man ɲi dɛ a b'an tigɛ ɲɔgɔn na dɛ. Yo b'o dɔn cogo di ne m'o fɔ ye. Ne kɔni tɛ n'o fɔ. Fo ne y'o fɔ ye. Ne i b'a dɔn a tɛ ka ne kun minɛ. Cogo di. Ne tɛ se. Ne ɲɔgɔn muso ɲumanba. E bɛ sɔn k'a fɔ ne ko t'e kɔnɔ. Ne ba. Ne tɛ se. Sɛbɛ la ne tɛ se. Ne bɛna taa. Ne ba o dabila sa. Kana n'an bila ko la min man di ye. Ayisa nin man non. Allah. Aman. I ɲɛ bɛ kulukutu la. A kɛra cogo di? E kɔni t'a fɔ k'i bɛna bin ne muso kan. Kulukutu de ko fo n'ale ma don ne so kɔnɔ sisan. Ayi non i tɛ sɔn. Ne bɛ ye kuma bɛɛ k'i ye namara ye n bɛ hinɛ la. Ja i tɛ hinɛ mɔgɔ ye. Ne m'a fɔ i kana hinɛ namara la n ko mɔgɔ tɛ. N b'a f'i ye. Donc n teri an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na quoi. I yɛrɛ bɛ na ni bi ta ye o. A mɛnna n b'a f'i ye kulukutu man ɲi. Ayi non n kunkolo ma sɔn de. A bɛɛ dun tigɛli yɛrɛ ɲɛna dɛ. I yɛrɛ ɲɛɲini. Bi ne ni ne bila ɲɔgɔn na. I ma deli ka hali ne ni muso gana ye yan. Kuma tɛ muso furulen fo ka taa se muso ma. Ne de ye nkalon tigɛ sa kɛ. I yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye o. A bɛɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛɲini. Mais ne mana sɔrɔ e bolo sa i bɛ k'a fɔ ko a dun t'a bɔ ta. A ka mun b'e bolo i ka mun b'a bolo. K'a ma mɛn ne ko b'ale. A ma se k'a fɔ de. Yiri a jafarinya la. N ye bi kɛ ka fa kɛ n ka kan to yen cogo k'a bada. Non n ka cɛ n jigir'i la dɛ. Walahi n jigir'i la. N kun t'a dɔn k'i bɛ sɔn ka nin kɛ n na quoi. Yo. Nin bɛɛ kɛra Ala ɲɛna. Ala min tɛ sunɔgɔ. Kuma tɛ ka jingo. A bɛɛ kɛra ale de ɲɛna. Ne n ta to Ala kelen ɲɛna. Ne mago b'o la. E bɛ Ala dɔn wa? Mun bɛ ne se ne ka da la? Mun y'i se yan? Ne de y'i wele. A taatɔ la i bɛ ye. Non. N y'a f'i bila i ka cɛ in gɛn ka bɔ yan nɔ a mɛnna. I b'a dɔn e tun bɛ kuma in fɔ ne ye ne tun b'a kɛ manamanakan de ye quoi. I tɛ da ne nɔ. Mais mun kelen pe de y'a se yan. Ko ne ka d'ale ye a mɛnna. K'e jogo man ɲi. K'e tɛ foyi la musow nɔfɛ yaala ko kɛnɛma ko ne sigilen bɛ yan. Ko ne i yɛrɛ y'a ye. Mais pourquoi a tɛ dɔ furu? Min b'e bolo de ko b'a ye. Mais a ka dɔ furu kɛ. Mais mɔgɔ b'a fɔ ko hinɛ lujuratɔ la hinɛ lujuratɔ la a ɲɛɲini ka ɲɛ quoi. Ne b'a f'i ye kuma bɛɛ i ko ne de ka jugu. Ne kɔni bɛ mun f'i ye i janto i yɛrɛ la dɛ. Nin karalen don ne tɛ yan nɔ a bɛ bi kan. Mɔgɔ si tɛ nin la quoi. I b'a labila dɔ b'an ka yan bila ne y'o f'i ye. Ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn ne kɔni y'a fɔ a ye ni nin kalo in sara dɔrɔn an bɛ sotigi ka wari d'a ma an bɛ yan bila o. Parce que nin laban ye binkani de. Ji sigi ɲɔgɔn na min. Ne bɛ kun bɛ fɛ yan ni ne ni kulukutu ma jɛ yan tɛ bila fiyewu.